Ne tɔgɔ Umar Sidibe ka bɔ Kucala n'an ko Miɲankala Pari wolodugu mɔdugu kɔrɔla n ye n ka kalanw bɛɛ kɛ ni université yɛrɛ nali tɛ bagi kɔfɛ n ma bɔ Kucala ka ɲɛsin Bamako ma. Donc ne bi politiki tɔn mun na ale tɔgɔ ye Sinuma, Synergie pour un nouveau Mali. An ka ɲɛmaaba ale tɔgɔ ye Madame Tarawele Safiyatu. A kun ye commune 3 député 2007 ka na 2012 la. O bɔlen kɔfɛ an ni APR farala ɲɔgɔn kan, Alliance pour la République. Olu ka cɛbɔ saba b'an cɛla, Sinuma ka cɛbɔ saba bɛ yen. Mais baara n'a kɛcogo an taala ten cogo la. Kucala député sigi min bɛ ne fɛ ka ne fana ye n kan bɔ a la ka kɛ wasadenw dɔ ye an ka wasabulon kɔnɔ. O waleya tali o hakilina bɔla mun na an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ maa minnu an b'u suganti kuma caman n'olu ka taa an nɔrɔbila kɛ wasabulon kɔnɔ a caman bɛ ɲina u takun kɔ. A yela fana k'a fɔ minnu ye denmisɛnninw ye an sen tɛ ye a kuma na kosɛbɛ. An ka dugu mago bɛ an yɛrɛ la, an ka seko ani an ka dɔnko an bɛ fɛ ka t'u sigi an ka dugu ma. Tiɲɛ yɛrɛ la ne sago ni ne kelen tɛ dɛ, ne n'an ka lisi mɔgɔw n'an kɛla wasaden ye yanni san 5 in bɛ dafa fo kuma wɛrɛ ka fɔ Kucala ma, fo miirina hakilinaw k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an mɛnna anw yɛrɛ kan mun na an ma denmisɛnninw ta joona. Kucala k'a yɛlɛma ka kɛ baarada minnu bɛ yen ni nafa b'u la kosɛbɛ ka u don ba la. O tɛmɛnen ko mun ni dɛmɛ fɛn fɛn ka kan ka bɛɛ dɛmɛ na. Maa si kana t'u kɔ. Kucala cɛ ani muso n'u mago jɔra u ka députéw la waati o waati, u ka wasadenw na waati o waati, o k'a sɔrɔ u y'u wele u b'u kɛrɛfɛ. O siratigɛ la an b'a ɲini ka wasaden bulon dɔ sigi an yɛrɛ tɔgɔ la Kucala mara kɔnɔna na. O bɛ sigi Kucala yɛrɛ dugu kɔnɔna na. Cɛw ni muso ni mago jɔra i ka wasadenw na i bɛ se k'u sɔrɔ yɔrɔ min na. Ka Kucala bayɛlɛma ka kɛ dugu ladamunen ye, ka kɛ dugu kura ye, dugu mun n'i ko i bɛ da ka sunɔgɔ i bɛ sunɔgɔ ka sɔrɔ i ma jɔrɔ k'a fɔ ni n sunɔgɔla est-ce que n wulicogo bɛ ɲɛ wa? N'i mago bɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la est-ce que n bɛ se ka se ka taa n yɛrɛ furakɛ lafiya ni damu na wa? N'i mago bɛ kalan na n ka se kalansow la ani kalanyɔrɔ la ani ka karamɔgɔ ɲɛnamaw sɔrɔ kalan sira fɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. N mago bɛ kuran na ani ji. N mago bɛ fɛn o fɛn n'o ye a ka kɛ musaka ye. A kɛla ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya taabolo ɲuman ye, a kɛla ne ni mɔgɔ wɛrɛw cɛ ɲuman ye, ne ni n balima wɛrɛw sigi diya ɲuman ye. N'i sera Kucala f'a ka k'i ɲɛna ko n tɛ fɛ ka bɔ yan bilen. O ye anw ka hakilina ye. Denmisɛnninw ka baaradaw ye bololabaara ka a kɛ Kucala n'an bɛ kalan kɛ kalan ka kɛ fɛn kan fɛn minnu anw yɛrɛ mago bɛ mun na Kucala. I n'a fɔ ka nakɔ kow développer, i n'a fɔ ka menuiserie bololabaara fɛn fɛn bɛ yen, a kɛla mécanicien o, a kɛla maçon ye o, a kɛla menuisier o, a kɛla diɲɛ fɛn o fɛn ni bololabaara don k'o don ba la ka olu fana dɛmɛ. Cɛ o cɛ den fitinin fɛn n'i y'a kalan kɛ i tilalen kɔfɛ i kana dɛsɛ musaka la k'a fɔ k'i b'i sigiyɔrɔ la. I tilala sigiyɔrɔ dɔ ka labɛn minnu bɛ musaka d'aw ma ka tila ka aw dɛmɛ a baara kɛli la. An ka labɛn bɛ k'o kan. An ka nin wagati fana kɔnɔ ni Ala y'an ka ko sabati, Ala y'an yɛrɛ sɔn dɔɔnin dɔ la, a ka ca Ala fɛ maa caman y'an ye a baara la n'o ye k'an ka mana ninnu fɛn kɔrɔ ninnu k'u bayɛlɛma ka kɛ birikiden ye, pavé ye, k'u bayɛlɛma ka kɛ hali finiko yirini ye, k'u bayɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ mun nafalen don. Anw ka politiki la an bɛ fɛ ka o don dala Kucala ka barika don a la, ka Kucala quartier bɛɛ, o ye Kucala dugu kɔnɔna ye, a quartier bɛɛ n'an ma dɛsɛ an ka san 5 kɔnɔ k'a kɛ bɔgɔ tɛ ye fan si i b'a sɔrɔ pavé bɛ fan bɛɛ la. O y'anw sago ye. O bɔlen kɔfɛ Kucala togoda dugu fɛn fɛn bɛ yen n'o tugulen bɛ Kucala ka faso mara yɔrɔ kura mun dayɛlɛla n'an ko région ka lafiya da se nin kelen kelen bɛɛ ma baara sira kan. Ni minnu ka baara de ye nakɔ ko ye k'olu dɛmɛ musaka ka d'u ma u ka baara kɛ. Ni minnu ka baara de fana ye sɛnɛ cogoya wɛrɛ ye k'olu dɛmɛ o sira kan. Minnu bɛ baara kɛ yiri la domaine wɛrɛw la bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an ka wasadenw b'u cɛsiri la ye. N'i y'a ta k'a lajɛ k'a sɔrɔ an ma se kalafili yɛrɛ ma, k'a sɔrɔ bi ma se, an ka cɛbɔ kelen kelen fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ ye dɔ kɛ n yɛrɛ ye fɔlɔ. Ni mun tɛ jagokɛla ye i b'a sɔrɔ o ye a yɛrɛ ye kɛnyɛrɛye ye baara dɔ la a n'a somɔgɔw dɔ jɛ bɛ ka kɛnyɛrɛye baara dɔ dayɛlɛ. A dɔw kelen kelen bɛ i bɛ taa sɔrɔ
maa 40 maa 100 dɔw ta ye maa 1000 minnu bɛ baara kɛ olu ka baaradaw la déjà ne yɛrɛ a barika Ala ye ka ne to Kucala sigi kɔnɔ n tilalen kalan na ne m'a essayer k'a fɔ ko n bɛ to Bamakɔ ou bien Duguba ne sigila Kucala de ka taa GIE dayɛlɛ n'o ye nɔgɔ kɛlɛli ye a barika Ala ye an se ye mun ye an y'o kɛ bi mɔgɔ wɛrɛw b'a nafa dun na an fana kɔfɛ o GIE sira kan an ye assainissement kɛ an ka bolo ye ka journée locale de l'assainissement k'o sigi Ala n'o cɛsira fɛ denmisɛnninw ni u yɛrɛ cɛ kulonkɛ ni farikolo ɲɛnajɛ n'o ye balontanw ye an y'o développer Kucala depuis 1994 an y'o baaraw daminɛ olu bɛ yen wa o baaraw bɛ continuer na anw fana kɔfɛ donc ni anw ta la a bɛ komi an segila an ka so ka tila ka baara kura d'an ma an b'an ka so cogoya dɔn an b'an ka se dugu dɔn a ka ca Ala fɛ an tɛ dɛsɛ ka a furaw kɔrɔ ne ni Kucalakaw cɛ a bɛ komi i n'a fɔ den a n'a fa ou den n'a ba ou bien tuma dɔw la i b'a sɔrɔ ne ni bɛɛ ye sinankunya ye k'a sɔrɔ bi ma se ne yɛrɛ ka quartier la ka daminɛ a kun f'a kun ka daminɛ carré 5 ɲɛfɛ ani an ka yɔrɔ kɔfɛ bɛɛ tun bɛ ne wele ko monsieur le maire ka sabu kɛ ni ne ye nɔgɔ ye quartier kɔnɔ n tɛ sigi n bɛ denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan an b'a cɛ ni samiya sera an bɛ wuli an bɛ yɔrɔw geren an bɛ dingɛw sen hali ɲina o baara dɔ tun b'an bolo mais depuis ni baara in nana don a kɔnɔ ka bɛn n'a ye olu yɛrɛ ko ne ma don min na n taara n kan a f'u ye n ko n bɛ fɛ k'an présenter dɔw ko n ma ko nin jala olu ye ka tɛmɛ ko ne ye tare a kun ka di olu ye u k'a fɔ ne ka na mais ni yɛrɛ y'a bɔ n yɛrɛ la ka na olu se ye mun ye u b'o kɛ an ka liste la a maa fɔlɔ o tɔgɔ ye Alu Mohamed Jara n bɛ se k'a fɔ ale ye funankɛni san 20den don a bɛ san 20 kɔnɔ a ma se 30 ma ale ye denmisɛnnin ye mun kɛ mɛ k'a cɛsiri kɔɔri bayɛlɛmani na k'a kɛ turuto ye k'a kɛ tulu ye k'a kɛ safunɛ k'a kɛ fɛn wɛrɛ ale yɛrɛ ka baarada la ani kɛmɛ maa caman de b'a bolo minnu bɛ baara k'a fɛ u ka baarada tɔgɔ EMDD bɛɛ b'a dɔn Kucala wa olu jɔyɔrɔ Kucala a ka bon kosɛbɛ o bɔlen ani monsieur Mohamed Bagayogo ale ye école karamɔgɔ ye directeur d'école don Kayi mara la Kucala ka den don wa a ye cɛsiri Kucala a seko fana na o tɛmɛnen kɔfɛ an balimakɛ dɔ bɛ yen o ye Karim Danbele ale ye menuisier ye Kucala yen nɔ menuisiers mun ye artisan olu ka menuisier fanfɛla la olu ka ɲɛmaa y'ale ye k'a yira k'a fɔ bɛɛ cɛsirilen don o bɔlen kɔfɛ an balaka 2 b'an cɛ la komi sariya b'a wajibiya madame Kajatu Sidibe ale b'an ka tɔndenw cɛla Kucala ka den wolodugu mɔden a sigila Kucala a y'a ka fɛn bɛɛ Kucala bi a barika Ala ye a bɛ yala diɲɛ fan caman na ka nafaw ɲini ka se Kucala ani Kucala nɔfɛ duguw ma o tɛmɛnen kɔfɛ madame Ouedraogo Fatumata Jara ale fana ye an ka cɛbɔ dɔ ye école karamɔgɔ don denmisɛnninw yɛrɛ ka école karamɔgɔ n'ale yɛrɛ bɛ taa école la denmisɛnninw bɛ kulo de mama tanti fan bɛɛ n'a ma taa don min na u bɛ taa ɲini so donc anw ka tɔn a bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnnin ye a maa mun kɔrɔlen don kosɛbɛ i b'a sɔrɔ o bɛ san 40 ni damadama ala ma se 50 ma an ka tɔn ye denmisɛnnin tɔn ye denmisɛnnin jɛkulu wa an bɛna fanga mun ɲini n'a y'a sɔrɔ a bɛ kɛ denmisɛnninw ka fanga de an ka hakilina yɛrɛ la san o san maa 5 an b'o bɔ Kucala o bɛ taa kalan kɛ bololabaara dɔ fara u ka dɔnniya kan Mali kɔfɛ ani farafinna kɔfɛ ani Mali kɛrɛfɛ duguw dɔ la san 5 o san 5 o y'an ka laɲini dɔ ye o fana bɔlen an kɛmɛ ka labɛnw dɔw sabati ni Ala ka jɛ anw ka jɛkulu an bɛ bureau sigi Kucala ka tila ka maa 5 ta an dɛsɛlenba o ye maa 5 talen baara la Kucala kudayi minnu bɛ anw ka jɔyɔrɔ représenter Kucala kɔnɔ ni i mago jɔra anw ma i sela i ye kuma min f'u ye a ko i n'a fɔ a sela anw ma wa an kɛmɛ ka wajibiya an yɛrɛ kan an ka cɛbɔ si tɛ kalo 3 kɛ Bamakɔ n'i ma se Kucala ni sariya kisɛ fɛn fɛn tala wasabulon fɛ a bɛ ta don mun na lɔgɔkun 2 o kɔfɛ fo Kucalakaw ka bɛɛ ka bɔ a kalama kin ni kin duguda ni duguda togoda ni togoda ka taa fɔli kɛ bɛɛ faso bɛnna nin de kan ɲini tala wa baara bɛ kɛ tan cogo la ni an tɛmɛn'o kan fana an tɛ foyi kɛ ka sɔrɔ an m'an ka
tɔndenw yɛrɛ ɲininka dugumana la an ma kucalakaw yɛrɛ ɲininka fɔlɔ n'an ka kan ka fɛn o fɛn fɔ an bɛ sigi k'u ɲininka wa an bɛ fɛ ka nin hakilina ta aw ta ye jumɛn ye a la n'u y'an bilasira cogo min na anw bɛ baara kɛ n'olu ka hakilina ye parce que anw ka misali anw ka taabolo yɛrɛ ye jumɛn ye a ye san 5 d'anw ma a k'anw lajɛ baara la n'o banna aw yɛrɛ ka kɛ kiiritigɛla ye anw ka baara ni an ka fɔta ni ɲɔgɔn cɛ dɛ an ye mun fɔ ani an ye mun kɛ mun de b'u cɛ mun a ma kɛ cogo di a ma k'aw sago ye wa n'a ma k'aw sago yɔrɔ mun y'aw jɛ a y'o fɔ an ye nin yɔrɔ la nin bɛ an caman jɛ fo an ka ba don maa minnu ye an suganti an fana bɛ kɛlɛ kɛ n t'a dɔn ni a sariya talen don mɛ a kun waati la a kun ɲinina an bɛ fɛ ka kɛlɛ dɔ kɛ o ye jumɛn ye sariya de k'a ta k'a fɔ ko kulu mun ye e sigi jama mun ye e sigi natala o kana kɛ sababu ye k'a fɔ k'i bɛ bɔ o la e sigilen kɔfɛ k'i bɛ taa tɔn wɛrɛ la an b'o fɛ k'o kɛlɛ n'i bɔra ka taa tɔn wɛrɛ la o komi i ye sigida i ye cɛbɔya mun sɔrɔ yan fɛ yen i b'o pɛridi o jɔnjɔn bɛ bɔ i bolo i bɛ kɛ maa gansan ye parce que i ye layidu dɔ de ta f'i k'o timɛ donc ani hakilina caman bɛ yen parce que an tɛ se ka don an tɛ se ka taa ɲɛfɛ fo an ni dɔ wɛrɛw de ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ fɛ ka kucala togoda fɛn fɛn bɛ yen a kelen kelen bɛɛ ka filani teriya ɲini u bɛɛ ye mun kɛra tubabu jamana ye o a kɛra farafin jamana ye o a kɛra yɔrɔ wɛrɛ ye o k'o sigi ani ɲɔgɔn cɛ parce que foyi t'o bɔ quoi kucala ni alansɔn bɛ filani teriya la ɲinan y'a san 50 ye an bɛ 2020 mun kɔnɔ ɲinan y'a san 50 ye a filani teriya kɛla Mali kɔnɔ filani teriya fɔlɔ mun sigila Mali yɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ kucalakaw ye nafa caman sɔrɔ a la wa kucala sigida wɛrɛ tɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu ye togodaw ye f'olu fana ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye an m'an cɛsiri o ye. Welewelekan jumɛn bɛ e bolo sisan ka ɲɛsin kucalakaw yɛrɛ ma ale ni maliden bɛɛ lajɛlen. Sisan kɔni ni kɔni tɔ kɛla an ka wuli de ka baaraw kɛ an b'a ɲini kucala cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen fɛ minnu tun bɛ sigiya ani bisigi la u ka b'o la u denw u balimaw u kɔrɔ u dɔgɔw u musow u teriw u cɛw n'o ye an ka lisi ye n'an k'a ma ko alliance kucala kanu an b'a ɲini u fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ voter don a ka taa kalafili la a ye kalafili maa ye maa mun ka projet de société mun ka hakilina aw bɛ taa ka développement kan mun bɛ aw kun minɛ kosɛbɛ mais a kana kalafili maa ye ko parce que n kɔrɔ don n dɔgɔ don ou bien n teri don ou bien n jɛɲɔgɔn don ou bien a bɛ n sɔn dɔɔnin na ou bien u bɛ dɔɔnin d'anw ma u y'an sɔn barama na u y'an sɔn basi la u y'an sɔn nin bɛɛ bɛ ban mun tɛ ban projet de société ni i votela projet de société i ma voter a tigilamɔgɔ yɛrɛ ye ni san 5 dafala a bɛ sigi ka ɲɔgɔn lajɛ wa n'o nafa bɛ na o ye jama ta de ye mais ni e y'i ta ni minɛ ka don i poche kɔnɔ a ti bɔ sibiri la ka fɛn dɔ sɔrɔ dɛ n'a ma ban wa ni mɔgɔ ye fɛn d'i ma k'i votela o tigi ye i b'a tigi wele ka dɛsɛ i t'a sɔrɔ parce que ale y'i sara de n'i sara i ka baara dɔ kɛ yen i y'a baara kɛ fɛn tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ mais ni i ko i bɛ voter anw ka hakilina de anw bɛ fɛ ka nin de kɛ i votela n'o ye fo ka taa anw ka san 5 ban n'o ni anw m'a kɛ a kɛcogo la a bɛ komi baara juru dɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ se k'an wele k'a ɲininka wa an b'a ɲini u bɛɛ fɛ n'an ye fɛn kɛ mun ma bɛn bɛɛ k'an wele n'a kɛla a bɛ kɛ jamacɛ de la a bɛ kɛ bɔgɔ jeni nɛgɛ a kɛ yɔrɔ o k'an wele k'a jira an na k'a fɔ ko aw filila aw kun ye nin fɔ a ma nin kɛ o de y'an ka laɲini ye kucalakaw fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ o bɔlen maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taa voter ka daminɛ Kayi fo Kidali ka daminɛ Kulukoro fo Zeguwa Mali fan bɛɛ ka bɔ an ka taa voter kɛlɛ ni bɛnbaliya min bɛ Mali kɔnɔ an ka wuli ka bɔ yen ala ni nin voter sababu